ne Joila Eboliki chef de service ni Wunyamukwai. Joila be commune Mbuan ani commune Saba. Ni quartier ani dugu kɛmɛ saba ni dugu bitu ni buguda ba saba ne b'o kunna ka kɛ ni jiko tɔpɔtɔli ye. Vraiment ne bɛ se ka min fɔ lajɛ in kan, lajɛ in bolodali a diyara ne ye, a bonyana ma parce que sabula dɔnniya min don a b'anw nafa pour que an ni fɛn bɛ se ka segin ka taa an ka sigidaw la ka taa ɲɛfɔli kɛ an ka mɔgɔw ye ji tɔpɔtɔli la halisa parce que bilasirali in dɔnniyaw ni paybaw bɛ bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ ni pesagir ka hakilina ye Mali la yan nɔ u ka u hakili to ji tɔpɔtɔli la ni anw service technique impliquera o la ka ɲɛsin an ka localiw ma donc o ye lahala ɲumanba ye ne kɔni bolo. Lajɛ in tɔnsigi in kɔni a diyara ne ye parce que a daminɛna bi a bɛ ban n'Ala ye jumadon yira n na bi yɛrɛ kɔni ka se sisan ma an bɛ waati min na an ye faamuyali caman sɔrɔ a la ni Ala sɔnna. Bon Joila yen nɔ n bɛ se ka min fɔ i ɲɛna ji ka kɛ ni ji tɔpɔtɔli ye n bɛ se k'a fɔ nin waati in na sisan ani fɔlɔ tɛ kelen ye parce que tagalen ɲɛfɛ an bɛ ka bilasirali minnu kɛ ani G-Force an ka yaalaw senfɛ an y'a ye k'a fɔ yɛlɛma dɔw donna a la sabula an ka bakanw ninnu ni ji ninnu fɛngɛlen ninnu bɛɛ lakanalen don sisan nin wagati in na